Youssou i ka dɔ bi ye tarata ye kalo tile 4 don janvier kalo san 2022 ka lamɛnbaw fo k'u waleɲuman dɔn ka filɛlibaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Youssou e ni ne k'a dɔn sankura kɔnɔ nin kɔni ye k'a dɔn an sigiko fɔlɔ ye min b'i tali kɛ kunnafoni gafe i k'a dɔn ka se ka walawala bamanankan la maaw ka se k'u ta f'a dɔn groupe renouveau k'an bɛ i ka dɔn samɛsamɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma Youssou an kɔlɔla fɛn min na san 2021 ɔ yarabi yama ala k'o suran kun i ka dɔn san 2022 amin ɔ mun ta ye kelen k'a dɔn ka filanan ko nɔgɔya yɛlɛlo yɔrɔ kuma dabila o mani dɔw tulo la dɛ dɔw jɔn maa caman maa bɛ taa k'i da k'a to wa dakan fana ye tiɲɛ nka ka ko dɔw bisigi a tigi bi fɛn dɔ kɛ dɛ o kumana Israël don ni segira so jaturu kana taa ɲininka wa an kelen tɛ koyi bɛɛ bɛ siran kumana e bɛ fɛ ka fɔ ko taranjɛ in na e ma sɛmuso sa wa dununkɔrɔ sa wa taranjɛ na n nana renouveau la a y'an ka ɲɛnajɛ kɛ n taara so hali n tun tɛ n kɛrɛ filɛ k'an to mobili bolili la non o ka ɲi a bɛ fɔ o de ma ko fidélité tari de de walayi jaye bɛ ne dɔn koyi ne b'i dɔn Youssou ka lamɛnbaw fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn radio partenaires an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka timinandiya la san 2021 an tigɛ dira ɲɔgɔn ma cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na i ka dɔn san 2022 i ka dɔn ala k'o sankɔrɔta di an bɛɛ lajɛlen ma an kafɔlen ka to sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la walasa baaraw ka se ka sabati i ka dɔn Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan groupe renouveau ale y'a bolo bɔ ni k'a di i ka dɔn radio partenaires ma kɛrɛwanikaw fɛ radio bɛnkan ni radio danbe be a barakɛlaw ni ka dɔn a lamɛnbaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn radio danbe jijɛnikaw fɛ jija n'a ka cɛdenw an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka timinandiya n'u ka wuli ka jɔ la radio yɛrɛ ko si san mara la bɛnkɛ janginɛ k'a fo badabada foli dante foli min na bɛnkɛ janginɛ k'an m'a ye fɔlɔ dɛ janginɛni a ye n wele o don petit janginɛ kɔni janginɛ morceau nka ni bɛnkɛ don janginɛ mego janjo a yɛrɛ n'a denkɛ bɛɛ muli kelen wa Youssou kɔnɔbanu i y'a ye sa sarandanu n'an ye radio yɛrɛ ko baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn radio faso kanu Welesebugu la Kolo Karimu n'a ka cɛdenw an bɛ Kolo Karimu fo nin waati in na a n'a teriw a sinjiw n'a balimaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn dante foli min na an ma ɲina Filamuso kɔ Youssou Buguni kun ka lamɛnbaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Vieux n'a ka cɛdenw an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ Bafanta den furabɔla don an b'a fɔ Bugunikaw fɛ i ka dɔn dante foli min na Youssou n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ Naro FM na Mamutu Male n'a ka cɛdenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn radio danaya a bɛɛ i ka dɔn ka fɔ Keɲeba ko fɔ Bujalo an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Yankadi FM min bɛ tali kɛ MC la Joie a n'a ka cɛdenw Masakɔrɔkura an b'a fo ka a waleɲuman dɔn nin waati in na i ka dɔn dante foli min na nin waati in na Youssou n'an y'olu fo an bɛ Jɔnka FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo Yelemani ka Yelemanikaw fo k'u waleɲuman dɔn Youssou Tiɲɛdugu lamɛnbaw kariri kɔnɔna na Amadi Daɲɔ n'a ka cɛdenw Jurakaw fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn radio Dakan Maraka Kungo ka bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn radio Royal la misɛnnikaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn radio Wan Tumuyakaw fɛ ka foli d'u bɛɛ lajɛlen ma Aba FM Yuwaru an bɛ Yuwarukaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ni k'u waleɲuman dɔn radio Dɔnba FM ka Karanga bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Zumana bɛ yen k'a Keyita n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Gɛɲɛ ka lamɛnbaw MC n'a ka cɛdenw a ka directeur an b'a fo k'u waleɲuman dɔn Fanakaw fɛ yen Garba bɛ yen an ma ɲina Moribo kɔ Van an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka timinandiya n'u ka wuli ka jɔ la sanga ani waati radio Islamique a bɛɛ i ka dɔn Youssou jaabi an b'a fo ka waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen u ka bɛɛ lajɛlen Njiba FM ale bɛɛ i ka dɔn ka fɔ Kati nin waati in na Falajɛ ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Zoom Africa Alesco n'a ka cɛdenw Alasani Sisoko an b'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka cɛdenw nin waati in na Sɛbɛnnikɔrɔ Wɛrɛda la o sɔgɔma b'an na an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma u ka timinandiya n'u ka wuli ka jɔ sanga ani waati radio Ɲeleni Segukaw fɛ ka Segukaw fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka timinandiya n'u ka wuli ka jɔ la radio fɛn fɛn bɛ yen n'o sɔgɔma na nin waati in na Youssou k'an ka foli b'u ye ko sankura hɛrɛ ko ala ka sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen kan maa mun bɛ k'a lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'o bɛ i ka dɔn réseaux sociaux ko fɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman Tarawele marahaba ne ko gorobinɛba in dun bantɔrɔ si t'a la i bɛ n ka foli fɔ a ye danti foli min na T2 A2 taa ta kane
e yɛrɛ bila la buramuso ladiri an b'a fɔ ka walima no lajosi nɛgɛ karafe a bɛ maa min bolo bi o ye Fusendaw Radio Kunda Fusendaw nde mɔden do l'enfant de Kifoso ngo ba mi bɛnkɛ do wa o ye mɔkɛ y'a kɛra contraire ba mi bɛnkɛ do dɛ mɔkɛ do lajosi n'o bɔra l'enfant de Kitakuru ni Borofɔ Sedina Umar Keita le joli garçon ale bɛ réalisation na Z ale bɛ difu la Jamadugu kun b'o kɛ fa ale bɛ k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keita an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ réception na lajosi aw k'a dɔn an tɛna bila da girin da la Sekɔrɔba bɛ lagare cɛ fo fɔlɔ e yɛrɛ kan ka yafa de ɲini Sekɔrɔba fɛ ale ni ɲɔgɔnna mɛlɛkɛni lajosi n'o bɔra min ye an bɛ don kunnafoni kɔnɔ n y'a dɔn a kun fɔlɔ a b'i bolo a ye sankura don an b'a di e ma a minɛ e k'a minɛ sa maa ti i ba ye kɔrɔ ka ci ma i ka dɔn maa ti ba ye kɔrɔ ka ci ma Yusu o se jɛlen don i ka dɔn o bolo fana jɛlen don Yusu fasirikɛba a kuma bɛ fɛn min da la nin waati in na an ti taa kalanko kadara kɔnɔ wa n'an taara ye i ka dɔn lɔkɔlidenw caman dara so ko gɛrɛfu tile 5 bɔɲɔgɔnko baarabila a daminɛna bi lɔkɔlimɛtiriw fɛ ko kurakun fasirikɛba ko lɔkɔli karamɔgɔw bɛ fɛn min ɲinina o ko ale de ma ko article 39 Yusu hali n'a sɔrɔ kunun ko o ni gouvernement ye sigikafɔ bolo da Yusu jumadow ye sigikafɔ fana bolo da ni dun ye jateminɛ kɛ sigikafɔ fana bɛ k'a kɛ a si ni sababa tɛ ka bɛn a ma ɲa min kɔ i k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ kɔnɔna na o kɔni ye i k'a dɔn o wulila jumɛn kan Yusu ma se ka bɛn fɔ la o fasirikɛba ko k'u y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ n'o bɛ tali kɛ sigikafɔ min bɛ senna o y'a jɔ bɛɛ ta di ka ci la nka lɔkɔli karamɔgɔw ko olu t'a bila ten fiyewu min ye u ka dusumakasa k'u n'a jira jɛma la o kɔrɔmasuru ye sɔgɔmada in na i k'a dɔn k'a fɔ faso ale ka lɔkɔliso min bɛ yen n'u b'a wele ko école publique Yusu caman kɔnɔ ɔkɔlidenw dara so dɔw wɛrɛ tɛ lɛri 100 a lɛri 20 bɔɲɔgɔnko k'a daminɛ bi tarata la o baarabila de bi sen na a ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ye a bɛ fɛn kelen nɔfɛ lɔkɔli karamɔgɔw i k'a dɔn k'a fɔ article 39 kun dir'u ma u tilara ka o bɔ u bolo aw kɔni bɛ sama-samani la o ko kɔni da la lɔkɔli karamɔgɔw bɛ fɛn jumɛn nɔfɛ bi kuma tɛ se ka kɛ min yɛrɛ la fiyewu o ye article 39 Yusu a bɛ se ka lawaleya cogo min na u bɛ sɔnni sigi o ko ka dɛ o de kɔni kɛ bɛ gɛlɛya ye bi lɔkɔli karamɔgɔw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement ale bɛ k'i sɔnni sigi fɛn jumɛn kan o ko prime ko ka dɔ fara o kan nka lɔkɔli karamɔgɔw ko k'olu tulo tɛ foyi la article 39 ale lawaleyali kɔ n'a lawaleyala o de ka ɲi olu ma u b'olu bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ min b'u nafa kosɛbɛ nka ka dɔ fara i ka dɔn prime kan o walima k'a kɛta o olu tulo t'o si la koyi olu ɲɛ bɛ fɛn min na i ka dɔn fɛn min kun dir'u ma n'u kun ye wulikajɔ kɛ sanga ani waati a ko da la n'u tilara k'o minɛ u la fo k'a lawaleya a ɲɛ Mali fanda ani naani bɛɛ lajɛlen u tɛ ka bɛn fɔ la sigikafɔ bi kɛ sanga ani waati u bɛna sigikafɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ nɔ ti bɔ a ko kɔni da la u bɛ ɲɔgɔn sama fɛn kelen min na o tɛ bɔ a nɔ la Yusu a ma ɲɛ min kɔ olu kɔni ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra olu fɛ kalo tile 16 tɛgɛnɔbila min kɛra olu fɛ i ka dɔn octobre kalo la Yusu san 2000 ani i k'a dɔn k'a fɔ 16 waati n'o o ye lɔkɔli karamɔgɔ mun jɛra ni k'a jira k'a fɔ olu ka laɲiniw ka se ka sabati ni ka kɛ kulu belebeleba ye Yusu n'u u ye i ka dɔn a tɛgɛnɔbila kɛ olu de ko fo a ka se ka lawaleya n'o kɔni ma kɛ a ka nɔ na ye koyi bari sabula olu na baarabila kɔni ko boloda u tɛ da o dɔrɔn ma koyi k'u n'a laɲini k'a dɔn k'a fɔ kɛn yɛrɛ ye maaw fana fɛ olu ka fara u kan walasa u ka ɲinifɛnw ka se ka sabati walasa ka baarabila kɛ i ka dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ Yusu nin waati in na lɔkɔliso kɔni caman datuguna mɛlɛku dɔw wɛrɛ tɛ koyi foyi ti senna ni gɛrɛfu kɔni tɛ lɔkɔli karamɔgɔw ko k'olu ka article 39 a ka se ka lawaleya gouvernement ko i k'a dɔn ko k'olu bɛ se ka min kɛ k'o ye k'a dɔ fara i k'a dɔn prime kan o kɔni kɛn bɛ gɛlɛya ye bi sama-samali dabila bali min kɛn bɛ baarabila ye tile 5 bɔɲɔgɔnko a bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na Yusu BST ale ka fasiri don ko ale bi ko gɛlɛya bɛ ka fara gɛlɛya kan lɔkɔli karamɔgɔw bɛ i k'a dɔn grève la tile 5 ko walasa olu ka article 39 ko fo k'o lawaleya de les anciens en grève de 5 jours pour l'application de l'article 39 crise scolaire a daminɛ ko kura kun
lajosi ala ka jisuma ka fura ye an mago tɛ nin si la an mago bɛ bɛn ni kelenya de la lajosi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ lajosi aw k'a dɔn min ye dili info ale kumanen don i bɛ dilikaw fo dɛ dili info tɛ ta cogo si la n'i ma dilikaw fo dili an bɛ dilikaw fo dili ye dugu duman don dɛ silamɛduguba don karamɔgɔbaw olu de bɔra dili ko ka duwawu k'an ye an bɛ dilikaw fo là c'est assise minye tribi dekel ansa Tombouctou minye aw kaddo ye sigi ka tile saba sigi ka barake baro ani ɲuanye hakili jagabo la josi aw kaddo minye u ye tabolo caman da minye u kɔni ajara k'a fɔ olu mago bɛ bɛn ani kelenya minye ani adamadeya o de kaddo olu ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ kelen ye minye ningera 15 asa olu ka ni lajɛba in a kɛra Tombouctou la josi aw kaddo minye tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ ni kelenya sira ɲini dɔ bɛ minye adamadenw an ka lafiya lakana o kana ani ka dɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye la josi aw kaddo minye tribi kel ansa ni olu bɛ Tombouctou ni ale kofɔ i bɛ aw kaddo duguba kofɔ i bɛ dugu aba min dɔgɔndo mɛ an ka tariku la i b'o fɔ la josi i ka dɔn ni Mali yɛrɛ fɔra dɔrɔn dɔw bɛ se ka Tombouctou Mali i ka dɔn la josi ni lajɛ in kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn maaba caman jamana in kɔnɔ olu tun bɛ kɛnɛ kan min ye aw ka dɔn Abdel Aziz Aga Mohamed ani i ka dɔn Ahmed Dinasser la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye gouverneur de la région de Tombouctou Bakoum Kanté ani aw ka dɔn président de Malien de cour de Malien tout court n'o ye Ibrahima Jawara ye Lamé Nokal mi aw ka dɔn n'o bɛ Kidal ani Mohamed Ag Intala ani ka dɔn aw Menaka olu aw ka dɔn dugutigilaka minnu ni diinɛ tigilamaw bɛ yen ani Baja Aga Mahamudu Bajan Aga Amadou la josi ani conseil national de transition olu maaw tun bɛ kɛnɛ kan dɛ ani ka dɔn aw min y'u ka seko n'u ka dɔnko tigilamaw ani an ka danbetigiw la josi o maa ɲɛmaa minnu bɛ yen la josi ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye aw ka dɔn kuma lasigi la sa min ye aw ka dɔn lajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na min ye kabini waati min na ni bɛnkan sɛbɛn o kɛra san 2015 la josi n'o tɛmɛna ka bɔ yen gɛlɛya caman o nana ka na ye o kɔnɔna na nka i ka dɔn o bɛna taa o gɛlɛya kɔnɔna na ninnu kɔni bɛ ka wele kɛ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ k'a lajɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ jamana in a bɛ k'a dɔn min ye a denw bɛ se ka bɛn cogo min na la josi aw ka dɔn u b'o de ɲini tile saba bɔɲɔgɔnko la josi aw ka dɔn nin kuma in batirilen don Abdullah Majid Aga Mohamed Ahmed n'u b'a wele ko Nasser ale kɔni aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ye mention spéciale i ka dɔn min ye aw ka dɔn gouverneur n'o ye Tombouctou gouverneur ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen Bakoum Kanté numukɛ a bɛ ka jeniyɔrɔ fi o a bɛ jeniyɔrɔ fi dɛ la josi n'o bɔra ye aw ka dɔn min ye a ye gouverneur fo k'a waleɲuman dɔn a bɛ wuli ka jɔ min na n'o bɔra ye aw ka dɔn min ye Malien tuko o maa ɲɛmaa Burama Jawara a y'o fo ni k'o waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn sanga ani waati o kɔni Malien tuko a n'a ka délégation kungo o kungo n'a bɛ kɛ kɔrɔ marabolo la i ka dɔn kungo o kungo n'a bɛ Tombouctou aw ka dɔn ninnu kɔni bɛ se a kɛnɛ kan min ye aw ka dɔn kɛnɛ yanga bɛ bonya o kuma a y'o foli ba a y'o lase aw ka dɔn Malien tukur a délégation ma ni o ɲɛmaa tun ye Burama Jawara ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ministre ye u y'o fana fo k'u waleɲuman dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn maa maa bɛ yen minnu bɛ délégation minnu bɔra Libi minnu bɔra Arabi Saoudite minnu bɔra aw ka dɔn Mauritanie i ka dɔn aw min ye a bɛɛ lajɛlen nana kun kelen de kama min ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na min ye ani yiriwa sira ani sɔrɔ sira min ye an ka ɲɛsin o ma nka an tɛ se ka t'o la cogo si la n'an ma aw ka dɔn min ye
manga o bɔ ani ɲɔgɔn cɛ n'a ma funu kɔrɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'a m'o bɔ ani ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni keleya sabati ani ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ gɛlɛya cogo sugu bɛɛ lajɛlen la lajosi min ye a labanna ni min ye o ye duwawu ta ye ka duwawu kɛ a ka dɔ Mali ye ka duwawu kɛ ɲɛmaa ye o ka dɔ délégation fɛn fɛn bɔra ye ka duwawu kɛ a ka dɔ bɔra ka so ka na nin ko in na u ɲuman nana cogo min u ɲuman ka segin u kelen kɔrɔ k'o ka sogo dun a banna olu kɔni ka i k'a dɔn jɛrɛw ti kuncɛ fiyewu a banna ni sogo ma ɲimi dɛ ni sogo misiw kɔni awɔ yɔrɔ yalima ka dibi don ala isa ka ba caman no ala sabu ai caman ya ta kwale na wa ka kwatu ko ma be ka kwati ala ka ngona ja ni sebe ala sanna Cissé Yale ka fasire anya bo dili info kono. Indicateur du renouveau. Prolongation de la durée de la transition de 5 ans. Des partis politiques appellent à faire barrage à une confiscation du pouvoir. Youssou Sidio Tamani ikado ale ni tigano black ako minye ikado ka fo sanduru minye franja fangae ka monobo no puma membe sinani watina minye jere jakulu ye politique ton olu ko ni wele blako kangara da monye franja fanga manyemo mumbe fa ka fanga ko ni poro ka ku tay jagwani fina ku ko ndina jena ayede Youssou ni jatemine ke afo cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques olu ko ni jira ka fo hakilina mimbe franja fanga manyemo la be ko lu felatu uye unasrada unye jona minye kado marfatigu ye kerenga yana nga filintigu olu done meni fe minye o lakana somatili nga ka fanga ja uye fo ka damateme ko ye ko wara dondo ye ko nada Youssou fasireke ba ko olu ye hakilina mindi no ye franja fanga manyemo ye Youssou ko ye kado debite woto o be fa ka akesa amba fla ani muga ani duru minye ikado jamana kuntiki kalafili Youssou ko boloda samba fla ani muga ani woro sanduru o koni nye ko mi no ko ndenu siku ko flade no ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques olu koni ya jira ka foko hakilina membo ola no ya achido e cadre ka fo Abdoulaye Diop bolo ale ni cadre Moulazini ukata e cadre sida o fanve oni ngata hakilina inda olu nye koro Youssou minye e cadre ka fo ni jere jakulu ye ni politique ton ye olu koni ya jira ka fo tate bla misri dala ko ala ka jabi olu koni me wole bla faso de bela jele mo ka fere o sigi senga jona wala saka sirada ikado franja fanga manyama uye hakilina membo ola ikado kalamata auye o ka ubefa ko sanduru boloda Youssou ku kondina jena ide ko ninye ka fanga kai puraka ka kai jagwani fi ajara wi amaja auye Youssou mie ni collectif des partis politiques ko ninye olu ko vemme ka kai jagwani fi ngoninye ko ni man olu ti jena fiu minye ikado ka fo jamana démocratie bela jele ba ado abeje mu fanga ko fo hakilina do ni jose do de be ala cheba do ni musoba do uninde akoko ndala ka foki bena fendo wajibi ya mgo ka soro mimte ikado maufu hakilinae tiando jamana fandendo ko ka ikado do fara monobolika nga maufana be mumfana to ofe eni ni mbegera mautigera politique mgo de la olu de anase ni mbema mais amana ke chugo ni ko mo kaminga jege kanga kla ko ngade ko ni o tien note le président guinéen il a été clair a départ e fanga jaso akoko nte wati fo awe mais anga mogo ya ta doro ka foko kalu tan segi wasoro o de problème wasoro banda bon andu me oromina comme ça c'est vrai fanga be politique mawla fanga fana be kado esrasula mais amana me chogo mali ko na fanga te politicien ali ko mais non fanga tula hali matula mimbe se ka ale renouveau cour ko na fa je suis d'accord avec toi c'est qui ont détruit ces pays là je suis d'accord avec vous mais même min fana fo jamana sira minga o de minye sorasu ye olu don meni lakana sirade politique mo de be fanga mara amana o ajana o pouvoir be di olu de be du mo atinya mingo lafia ni bonya ni krama kono an ngana na ke victime akodala nous les peuples angata de fasire mais wore do angara victime ya mena ni 1200 milliards dira ko ka kalaminansa o détourner na on ma ke victime albi o ma amansa amanda fo ola amanda fo la mais non jamana en ko no ale no koy e be fanga la wakati non sanduru ka ja merci ngata il est temps pour sanduru ko no ka ja voilà
ni n'a sɔrɔ démocratiquement parce que ni ye dɔ kɛ fanga la a di ka taa n'o tɛ a laban n'a nege bɔra maaw la u bɛ yɛlɛma i contre la dɛ. o bɛ kɛ dɛ Youssou min ye i k'a dɔn nin hakilina in kɔni ye i k'a dɔn min ye politique tɔn faralen ɲɔgɔn kan olu de ko k'olu ti jɛn ni nin ye fiyewu a ko furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ka baara ye jumɛn ye ko furancɛ fanga yɛrɛ ka baara ye jumɛn ye dɛ ni fanga jasora aw bɛɛ i k'a dɔn baaraw de sigi sen kan walasa jamana ka sigi a nɔkɔrɔ la sariya ni bonya ni i k'a dɔn i n'a fɔ démocratie y'a laɲini cogo min na nka aw nakun ye i k'a dɔn kow ka se ka sigi sen kan ni ka kalafili la bɛɛ ni fanga jara aw ye ka dama tɛmɛ k'o ye i k'a dɔn ko wɛrɛ natɔ ye k'o kɔni dala dɛ ko hali n'a sɔrɔ a jirala k'a fɔ min ye i k'a dɔn sini araba kalo tile 5 CEDEAO ka ciden n'o bɛ i k'a dɔn Goodluck Jonathan ko fɔ ale kɔni kan ka na ko kura kun anw ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn ka na hakilina bɔ kɔni na Youssou ciden kɔni dara n'o bɛ Abdoulaye Diop ko fɔ o taara kalo tile 31 hakilina min bɔra i k'a dɔn CEDEAO jamana ɲɛmaaw yɔrɔ olu fana bɛɛ i k'a dɔn sini ciden kɔni ci ayiwa an fɛlɛ ye nin ye nin fana ye o ye o ciden bɛ na n'o kuma ye sini Youssou ko a mana tigɛ a daw da la fana dɛ CEDEAO jamana fana sigin bɛ ka fɛn jumɛn kɔnɔ ko min ye kari nata Accra n'o bɛ Ghana ko fɔ k'u bɛ na i k'a dɔn ɲɔgɔn ye balenba kɛ Mali kunkanko kibara kɔni da la u kana sigi jamana kuntigi mun bɛ CEDEAO kɔnɔna na ka na i k'a dɔn k'a fɔ hakilina falen falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na komi bi maa dɔw ko i k'a dɔn san 5 ka ca nka dɔw y'a jira k'a fɔ ko ka waati to furancɛ fanga maa ɲɛmaaw bolo furancɛ fanga maaw bolo an bɛ don min na komi bi u ka kokajɛ kɛ ka kow bɛɛ lajɛlen labɛn a ɲɛmɔ ka yɔrɔ furan ka jɛ maa min bɛ na sigi walasa i k'a dɔn balika wuli kana na taa k'o fana sɛgɛrɛ le président du mouvement citoyen pour l'alternance, le travail et la transparence. Avec John Gofo, MC, i k'a dɔn ATT, Jamil Bitar, k'ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi, Youssou ko ka waati de di furancɛ fanga maaw ma, u ka ko ka jɛ kɛ walasa Mali kura ka se ka sabati. Ale y'i sɔnni sigi o kan, nka min ye k'a dɔn coordination des mouvements de l'Azawad, a bɛ Sema ko fɔ, maa murutilen kɔrɔ, o tɛ ex-rebelle ye. K'olu kɔni y'a jira k'a fɔ fanga i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga dɔ ka fara o kan dɔ kana fara o kan o t'olu signé sarala ko ye olu jɔrɔna ko ye jumɛn ye accord min signé dɛ min tigɛ nɔ bila kɛra Youssou ko fɔ k'o lawaleya dɛ olu b'o kumakan de mɛn an bɛna o toilettage kɛ o a tɛ se ka kɛ bilen dɛ ko ka foyi tɛ se ka kɛ non ni ma dɔn i bɛ ka signé ni accord min non i bɛ ka n'a ka mɔgɔ cɛ i jɔ an ka dɔ mɛn o ye ni accord min signé hali Malidenw hali fɛn ma fɔ Malidenw ye. Il y a des dirigeants, il y a des politiques dɔw tun bɛ accord in contre la mais bi olu ko k'a yɔrɔ dɔw bɛ se k'a lajɛ k'a ka ɲi o mɔgɔ dɔw y'o fɔ parce que u bɛ pouvoir la bi non o de y'a to il faut faire attention dɔw bɛ yen n bɛ min f'i ye dɔw bɛ yen n'olu bɔra fanga la hali u ka sokɔnɔmɔgɔw yɛrɛ a bɛ jouer olu yɛrɛ ka dans les jours à venir an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ parce que a bɛ ka kan ɲɛna an bɛ k'a bɛɛ ye kelen kelen. Non mais kana o de y'a to ne y'a fɛ yen na n ko kana kala kari Mali politicien na ni peuple yɛrɛ de tigɛra politique la. Oui. Kelen. Coup d'état kɛra ATT la. Dɔw ye bala ni dunu ta yan. Ni maliyɛn kun bɔra. K'a fɔ an de jɛ n'a ye a ye sariya sɔsɔ. A y'a lasegin a nɔfɛ. Constitution y'a jira k'a fɔ n'i ye coup d'état kɛ crime don. Mais ces mêmes gens. Et qui se voyaient opposants ou bien quoi olu de tɛgɛrɛ fɔ a y'a kun. Ka tɔgɔya nɔfɛ kuluba u bɛ boli ka taa a y'a fana nɛgɛ ka t'o nɛgɛ k'o janfa k'o di o kɛ maani ye k'o bila ka taa o taara n'u kun sɔnna ATT coup d'état tɛ kɛ ATT ka sigi a nɔ la ka bɔ komi an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an tɛ bila Turki y'a kɛ cogo min ko Burkinabé y'a kɛ cogo min ka transition na coup d'état kun tɛ kɛ Mali la bilen mais o wagati a diyara dɔw ye IBK ni fɛnw olu tun bɛ opposition na a diyara olu ils ont applaudi. Ni coup d'état kɛra IBK la o tɛ diɲɛ wuli ye koyi parce que olu de y'a accepté sinon de politique fɛn dɔw bɛ yen politicien bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan de k'a fɔ an ti jɛ ni nin ye jamana sariya tunba sɔsɔli ye mɛ n'aw ye tɛgɛrɛ fɔ parce que aw ka intérêt bɛna y'a la mɔgɔ bɛ fɛn fɔ aw ye Maliko tɔ taara o de koyi o de y'a to ne tɛ jigin sɔrɔsiw la koyi n'an gɛlɛyara ni coup d'état kɛra kɛlen IBK la e k'a fɔ k'i bɛ dɔ ta ko k'o sigi mais ne bɛ siran min ɲɛ n bɛ k'o de f'i ye Youssou sɔrɔsiw ta ye lakana de ye u ta o lakana o tɛ lakana sira ye n'u bɛ transition na dɔrɔn ne bɛ ka siran min ɲɛ ka transition kɛ ka taa joona merci a banna o ka ɲi olu yɛrɛ ma a banna sinon ni politique wɔgɔn wɛrɛ nana sisan i ye min kɛ mɔgɔw la o laban n'a fɔ k'u b'o o sara la dɛ mais maa tɛna bilen k'i bɛ politique kɛ ko ka dimi o maliyɛnw na an bɛɛ ɲɛ b'i la non u yɛrɛ bɛna kɛ i bɛna ni san 5 don min mandat
sans fla Nima wala nima anju ɲɛnabɔ nima ama siraye am se ki destituer peuple yɛrɛ wala o de kan ka na constitution kɔnɔna na o kan k'olu de ko de kɛ ala ka mun ja ka réforme sigi sen kan Yusu min ye ka dɔ sema maaw ye kɔni ye olu y'a jira k'a fɔ ka dɔ fara farancɛ fanga kan o k'a dɔ bɔ a la o a kɛra kalo 6 walima san 5 ye o olu tulo tɛ o tɛ foyi ye olu ɲɛkɔrɔ koyi olu hakili bɛ fɛn min na bi min b'olu nafa o de ye k'a dɔn accord min tigɛ n'o bilagɛra o ka se ka lawaleya o k'an bɛ don min na komi bi Mohamed El Mahamoud Ramadan Yusu n'o ye sema i k'a dɔn a kumasɛntigi ye ale de kɔni ye nin kuma in kɔni fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min fana bɛ senna ni waati na farancɛ fanga ma ɲɛmɔgɔ fɛ k'ale man dala cogo si la ni CEDEAO maaw bɛna sɔn a ko ma k'u laban u ba ani ko in kɔni ma ko nin ko wɛrɛ daminɛ ko kura kun jamana in kɔni kɔnɔna na i k'a dɔn studio tamani olu kɔni ye nin tigɛnɔ bila kɛ an bɛ min ɲini Yusu faso kɔnɔ bɛɛ ni kɛlɛ ka na ala ka mun su a ye taa lakana sira kan politique mɔgɔw a y'a jamana in basigi walasa bɛn ka na a bɛɛ ta anw bɛ nafa ni sira fɛn fɛn o ka an bila o sira kan koyi ala ka ŋuno ya lajɔ si an bɛ le combat ni ale ta min ye a ka dɔ bɛnbanbanciw a caman bɛ a ka dɔ a kunkolo caman olu binna min ye novembre kalo tile 28 décembre kalo tile 28 fo ka taa se tile 29 ma anw ka faamaw olu ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ i ka dɔn a min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye gati ye i ka dɔn GAT lajɔ si a ka dɔn min ye u ye farapu kɛ fa an ka a ka dɔn wolomasiri tabaw ye farapu kɛ min ye tufima min bɛ yen n'u b'a wele ko subɛ n'o bɔra yen i ka dɔn ani sayi n'o bɛ a ka dɔn bankasi fɛ i ka dɔn nin farapu la sa min ye banbanci a ka dɔn min ye maa caman min ye i ka dɔn u y'olu fa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kabini a ka dɔn an ka avion kɔni nana min ye a ka dɔn an ka larbe kɔni bɛ wuli ka jɔ la u bɛ dasili la fa bɛɛ lajɛlen fɛ layosi i ka dɔn a dasili min don k'a fɔ an bɛ taa a ka dɔn k'a fɛn de don wa ayi u b'aw fa yɛrɛ de koyi layosi a ka dɔn o de kɔnɔna na sa min ye an ka wolomasiri tabaw ye min ye a ka dɔn nin baara min kɛra o kɛra sababu i ka dɔn terroriste caman bɛ yen dankari la olu la n'o tɛmɛna ka bɔ yen u ka bolifɛn caman i ka dɔn u y'olu tiɲɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen lasi a ka dɔn lakana sira la sa min ye a ka dɔn kabini waati min na kɛlɛkɛminɛnw a ka dɔn n'olu nana m'a ka to n'olu nana lasi o kɛlɛkɛminɛn o kɛra sababu ye min ye a ka dɔn an ka wulikajɔ ka bonya dɛ o de kɔnɔna na sa min ye a ka dɔn an ka armée min ye a ka dɔn ani polosiw lajɔsi a ka dɔn min ye olu kɔni u bɛna taa a ka dɔn k'u kɛ i n'a fɔ a ka dɔn armée o ye ko militariser Musa Tarawele ka waati la o tun bɛ yen mais démocratie de nalen olu y'a démilitariser tariman va mun ka bɔ minɛn kɔnɔ ka bɔ a ka dɔn finitigiya minɛn kɔnɔ lajɔsi o kun ti dɔwɛrɛ walasa a ka dɔn min ye ni nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra lakana ka sabati a bɛ kɛ sababu ka dɔn jamanadenw a bɛ da a ka dɔn ka suna ko ɲuman lajɔsi an bɛ taa an ka ciw la taa ni ka segin an b'a kɛ nka min ye a ka dɔn fɛn min bɛ yen bi n'o kɛn bɛ a ka dɔn ka maa caman gba i kamana o ye transition a ka dɔn a waati ko ye min ye CEDEAO maaw ye ka dɔn olu kɔni a ko dan bɛ olu ɲɛkɔrɔ wa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka a ka lajɛ hali bi an ka jamana an ka bɛɛ kelen kan walasa an bɛ se ka taa kalafili la ka sɔrɔ gɛlɛya ma jamana in sɔrɔ wa ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ walasa a ka dɔn lakanabaliya o bɛ se ka kɛlɛ anw ka jamana kɔnɔ cogo min na. Ne ye nin de fɔ. non Sanduru u k'a lajɛ bon comme u y'a fɔ ko kalo 6 fo ka taa se hakilina de bɔra ka bin mais mɔgɔw bɛ k'a sama ka taa yɔrɔ ma so fana ma fɔ u y'a fɔ ko kalo 6 hakilina de bɛ yen hakilina bɛ a n'a a kɛra o tɛ ɲɔgɔn CEDEAO bɛ se k'a fɔ parce que n'i bɛ 40 ɲini n'i bɛ 100 ɲini i bɛ 300 fɔ a b'a tɛrɛmɛ ka to 100 la voilà tariman b'a bolo Lasini Kulubali ni ale ka fasira an y'a bɔ le combat sinon fɛn fɛn bɛ jamana in lafiya an k'o baaraw k'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a dɔn après cette transition la Mali kura bɛ yen bɛɛ b'o dɔn ko wɛrɛw bɛ yen Mali kɔnɔ i n'a fɔ san tɔw la an kan ka fɛn mun ye san 10 ɲinan kɔ san 5 ɲinan kɔ Yusu san 2 laban in kɔnɔ an y'a bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ yan an tun b'a mɛn de ko Musa Tarawele ka waati
an tun b'a mɛn de ko Modibo Keyita ka waati mais ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an ɲɛ kɔrɔ sisan ɲɔbilennin san nin kɛra nin san nin kɛra mais a bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɛna a tɛ ka fanga dafirila ɲɛna i bɛ ka fanga dafirila ɲɛna ko mun kan ka kɛ san 10 ɲinan kɔ an y'a bɛɛ nin san laban kɔnɔ mais mun kɛra a dɔ kɛra ten sa an ka taa sugu la Yusu an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Yusu min ye i ka dɔn Sirifukɛ ye Alasani i ka dɔn Ayidara club faso dɛmɛ Yusu ma ɲɛma a bɛ fɔri la nin waati na la Guinée an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn ko Ala ka sugu diya an ka musokɔrɔba ɲuman Aja Kaɲa Sanogo a bɛ zɛrɛni na nin waati in na an b'a fo ka waleɲuman dɔn an bɛ ɲa ale bɛ ka dɔn Kayiba Jabate an bɛ Kayikaw fo El Hadj kuma lajasi an ka taa sugu la o ko da kɔni yɛrɛ mo u ye sanga ani waati mankuntu n'o bɛ tali kɛ ka dɔn publicité la o Yusu kana n'a ye anw fɛ yan lafiya kɔnɔ an ka se ka tɛmɛ i ka dɔn kumaso i ka dɔn ani jabaranin kan Yusu i ka dɔn indicateur du renouveau ale kumana a ko cogo di Omar Mariko Yusu sɔgɔmada in na i ka dɔn a kunkanko kibara i ka dɔn k'a na maana dɛ kiri tigilamaw i ka dɔn a na jɔ u ɲɛkɔrɔ n'a sɔrɔ i ka dɔn laɲini min kɛra a ka sɔrɔ la don b'a fɛ n'a sɔrɔ fiɲɛbɔda bi d'a ma walima n'a ti d'a ma Yusu kabini i ka dɔn kalo tile 6 Desamuru kalo san 2021 Dr Umar Mariko Sadi ma ɲɛma Yusu a minɛnen bɛ ni ka don kasobonba la Yusu dɔw wɛrɛ tɛ k'a kɔni ye nɛni kɔni da ka ɲɛsin Sogɛli Kokala Mayiga ma Yusu n'o ye k'a dɔn fanga ɲɛma ye bi parce que b'a ko min ye k'a dɔn bi tarata kalo tile 4 ye janvier kalo san 2022 laɲini min kun kɛra a ka surunna don b'a fɛ o n'a a koɲɛ lajɛ i k'a dɔn bi donya in na Yusu tribunal min bɛ i k'a dɔn ka fɔ sigida 4 nana Ture ka yɔrɔ Yusu o dɔgɔkun tɛmɛlen laɲini kɛra laɲini kun ye jumɛn ye walasa Umar Mariko a kun kana se ka 31 kɛ kaso la nka fɛɛrɛw i k'a dɔn o nana i k'a dɔn retard la o kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn Umar ma se ka bɔ min ye fiɲɛbɔda ma se ka di a mɔ tribunal min bɛ i k'a dɔn sigida 4 nana olu kɔnɔna koɲɛ lajɛ i k'a dɔn bi sɔgɔmada in na parce que b'a ko parti Sadi ma ɲɛma a kɔni bɛ kaso la a bɛ dɔɔnin bɔ a ye ka kɛ ni k'a dɔn Dr Sogɛli Kokala Mayiga i k'a dɔn o dɔgɔyali a n'o kɔni nin kɔni ye bi ka gɛrɛsigɛ laban na bonya dɔɔnin koyi ni a gɛrɛsigɛ bonyana u bɛ kɛ sababu ye a kɔni na taa so nka kow kɔni gulo de bɛ to a kunna Yusu n'o bɛ kiri kow ko fɔ nka ani maa mun minɛna ni k'a datugu dɔ ye Bubakari Sumano n'u b'a wele ko Buba Fanɛ Yusu i k'a dɔn kalo tile 28 Desamuru kalo san 2021 i k'a dɔn commune 4 na tribunal kɔni ye fiɲɛbɔda di ale mɔ ale kɔni dara ni ka 31 kɛ ka so Yusu Buba Fanɛ kɛ Buba Fanɛ u y'ale bila ale kɔni bɔra i k'a dɔn ka fɔ ka bɔ kaso la ka sababu kɛ ka dɔn liberté min dira a mɔ fiɲɛbɔdani fasikɛ b'a ko liberté de 31 ayi dɛ liberté 31 don ninnu bɛ tila ka segin tugun parce que réseaux sociaux n'i taara i ka ta kɛ kalo kan fɔ ni fɔbali fɔ ni ko ɲagami bon fɛn dɔ bɛ sen na ni kumana wa ko sadi Isu e ne ka vocal n'a yɛrɛ bɛɛ da la mɔgɔ min y'a bila bɛɛ da la o tigi kan ka sɛgɛsɛgɛ de mɔgɔ gundu yɛrɛ de bɔrɔtɔtɔ filɛ n'u ma fɛrɛn dasi sisan n bɛ min f'i ye vocal ko ni fɛn ninnu na awɔ i b'a dɔn a bɛ mɔgɔw jogo ɲɛ a b'a to n'an bɛ manamanakan fɔ dabila téléphone na ni ne mago b'e la ni ne b'a fɛ ka dɔ kɔrɔfɔ e la n t'i nɔfɛ so an bɛna kɛ ten mais non an bɛ fɛn dɔ non modernisation de bɛ sen modernisation i kɔlɔsi modernisation in na o t'anw ye o n b'o f'i ye dɛ modernisation t'anw ye c'est à dire que i b'a dɔn e ni karisa ka évolution bɛ kɛ cadre déterminé dɔ de kɔnɔ c'est à dire que i bɛ évoluer cadre dɔ de kɔnɔ mais évoluer ka kɛ bajanbila ye cogo dɔ la yɛrɛmabila ni yɛrɛsagofɛn dans l'anarchie totale non fana tɛ o tɛ mago ɲa mais ni ne jate minɛ e ni ne ka gundo la kuma ko e yɛrɛ m'a bila ne m'a bila maa wɛrɛ de bɛ t'o bila i k'a dɔn bɛɛ da sanfɛ n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka na ni kokajɛ a bɛ jogo yɛlɛ non a bɛ jogo ɲa mais réseaux sociaux ye mais min f'i ye o tɛ cɛ ka kuma ye wa maa bɛ gindo mara ka tɛmɛ selidaga kan duga an ka cogo dɔ koyi Ala k'an kunna an ka segin an danbew ni k'a dɔn an tabiyaw ma i bɛ bali ka i yɛrɛ bolo fa mɛn maa min kan i b'o o ka vocal yɛrɛ de mɛn maa dɔw bolo mun yɛrɛ fana bɛ t'u sigi ka a décortiquer n'i ye ne wele n'i ko k'i bɛ kuma jigin ne b'a f'i ɲɛna ko k'an bɛn ne ta o de ye
Kambe ne ti do i ka jouer la. O de problème. Ay bi dɔw bɛ vie o fana de la dɛ ka na mɔgɔw ka focal ta ka ni bɛ vie o la ni ye kɔlɔlɔ min sɔrɔ a la i ko kan k'o non u kana ni loi dɔ ye k'o sigi sen kan walasa ka ni dɛrɛ quoi. Ala ka wuna jata bari fadire Yusu fasirikɛba kɔni ye nin kuma in fɔ a ko min ye i ka dɔn sama-samani barika bonyana kosɛbɛ min ye i ka dɔn Mamadu Ismail Konate maître n'o kun ye ministre kɔrɔ ye anw ka jamana kɔnɔna na ale de Umar Mariko ka sɔrɔnadonba ye Yusu i ka dɔn ani sigida 4 na tribunal maaw sama-samani kɔni bara bonyana u ni ɲɔgɔn cɛ chef du pôle d'avocat n'o o bɛ i ka dɔn ka fɔ maître Mamadu Ismail Konate ko fɔ wulikajɔ kɔni ma ale bolo o de ye i ka dɔn ale ka client n'o bɛ tali kɛ Umar Mariko la a ka se k'a bila cogo min na nka u ko o baara mun kɛra Yusu o baaraw senna sumayara dɔɔni nka maa min ta teliyara o ye Buba Fane u ye Buba Fane labila ka Umar Mariko to kaso la Yusu o ko min kɔni kɛra a kɛra gɛlɛyaba ye bari sabula maître Mamadu Ismail Konate hakilina kun ye jumɛn min ye Mariko k'a labila a ka taa 31 kɛ so Buba Fane ka to kaso la. Nin bɛɛ maa kuraniw de wele i bɛ ka tile la minnu formera mɔgɔ neni kama ko kɔni filɛ n'u formera mɔgɔ neni de kama kɔni ko filɛ o de ne b'a fɔ ko wagati sari an bɛ girin de an faransɛ fanga ye nin bɛ tɛmɛ ala tɛmɛ réseaux sociaux ne bɛ réseaux sociaux kan ne bɛ taa Google kan n bɛ n ka information ɲini n bɛ don Facebook kɔnɔ n bɛ n ka information ɲini ni min tɛ information ye n bɛ tɛmɛ o kan mais k'a fɔ ne yɛrɛ bɛ vidéo kɛ ko ka kuma fɛn dɔw kan ça jamais k'i yɛrɛ kɛ décrypteur ɲɛnama k'i sigi k'i b'a décortiquer tɛ sa u tɛ ka décryptage kɛ olu bɛ se ka mun mais ali an baarakɛ ɲɔgɔn dɔw kɛ n'i bɛ baara kɛ fɛn sariya kɔnɔ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ kunnafoni sariya kɔnɔ i n'a fɔ i bɛ radio so la i bɛ presse écrite kɔnɔ mais ka t'i sigi bɛɛ da la non an tɛ se k'i maîtriser yen o an tɛ se k'i maîtriser mais n'i bɛ radio la canal dɔ bɛ i bɛ se ka maîtriser o kɔnɔ mais n'i bɛ presse écrite la i bɛ se ka maîtriser mais ka yɛlɛ sanfɛ bɔlɔlɔ sanfɛ tɛbɛri fasiri Yusu fasirikɛba kɔni ye nin kuma in kɔni fɔ a ko min ye ka dɔn maître Ismail Konate a Mamadu Ismail Konate ale ka laɲini kun ye jumɛn ye i ka dɔn Umar Mariko ka se ka bɔ kaso la nka ale kɔni ka ko sumara kosɛbɛ min ta kun teliyara o de Buba Fane kɔni u sera k'ale labila Umar Mariko tun bɛ kaso la nka bi u kun y'a jira k'a fɔ u n'a faraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa Umar Mariko a ka se ka labɔ nka min ye Buba Fane ale kɔni ka sɔrɔnadonba ye Lala Gaku Yusu k'a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la Buba Fane kɔni sera ka bɔ i ka dɔn kaso kɔnɔna tribunal min bɛ sigida 4 na bi u ka dɔn Umar Mariko k'a ka ko ɲɛ lajɛ yalima n'a bi fiɲɛbɔda bɛ d'a ma walima n'a ci d'a ma yan'o fana cɛ a teriw a balimaw n'i ka dɔn a sinjiw fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ a baarakɛɲɔgɔnw ma olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan politique tɔn a maa caman u ye hakilina jumɛn fara ɲɔgɔn kan o de ye ka na sigi k'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛ Umar Mariko a n'an ye tu tigɛ san 1991 o k'a ye wulikajɔ mun kɛ ani maa mun y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔ y'i ka dɔn Jigiba Keyita n'a bɛ wele ko PPR prêt pour la révolution n'o ye ka dɔn parrainage i ka dɔn ale tɔnden dɔ ye o ni maa caman fo ka taa se i ka dɔn Kawoji mɔ ale ni ka dɔn Mamadu Yusu Bacili Rasbach olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkulu kelen ye ko Umar Mariko a ka se ka bɔ i ka dɔn nin gɛlɛya kɔnɔ o de nin y'a ka fasire bita ye n'a bɔra da min fɛ Umar Mariko ni fiɲɛbɔda dira mu an n'a lakali n'a ma se k'a lakali gafe la an n'a a ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni la k'i k'a kɛnɛ sa walima i k'a dɔn grand soir kɔnɔ o de n'i y'ale ka fasire an ye min bɔ indicateur journaux kɔnɔ indicateur n'i y'ale bila indicateur kelen ne b'ale ta min ye marché min n'o bɛ tali kɛ sira kan sira min n'o ye Sajo la ani ayiwa kibaruya sɔrɔla sisan ko Umar Mariko k'u y'a bila dɛ a bɔra an kɔni ye kibaruya sɔrɔ sisan ko fiɲɛbɔda dira ma an k'a to yen an ko fiɲɛbɔda dira ma Umar Mariko vient d'être libéré provisoirement jɔn y'a f'i ye bɛ jɔn bɔn bolo fɛn kɔ kunnafonidilaw ka maaɲɛmakɔrɔ ayiwa voilà ka fiɲɛbɔda dira ma n'a kɛra ale de ka bataki bɛ yan an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan n'an b'a kunkanko kibaruya kɔnɔna Umar Mariko i ka dɔn ko fiɲɛbɔda dira ma nin waati in na nin nɔngɔnin yɛrɛ la sisan
Bismillah. Lajo si awakado minye ni marché min flani no be talike sajo la ani sumalaka minye parti munum be jakulu munum be ikado awabinyo olu koni nolu fana kambo ni suko no fe la su olu koni fana kembe awakado minye ka laje ikado ko akakeje ka walu na tafo adana go la su awakado sajo la sumala lajo si awakado minye ni koe ni ma nunu ngoni bela jere wuri ka joke ngai kado dibidibi yera koina onna manya okera awkado oluko ntara katu tabla minye ARMDS ni awkado nyera la ikado awminyo olutara katu tabla onyegorode mi awkado mamunu be nolu maje na chugo shila minye ikado awminyo oluko ni ukado madore kede kuyolu blakata awkado DFM ga rola minye ministère de transport et des infrastructures dans ce avocado ni wale mi vleni ikado ma chamambe avocado lu jigila tigera ni tabulu mi avocado mamunu be nolu be ni ngoy nyema nolu be ni sukublo nyema la su ikado olu ma dimina okorode la jo c'est appel d'offre mi no kera ikado bela jele ketika sabemla ka fo marché amina latme la su avocado o mi ngera sa la su avocado mi ministère de transport et des infrastructures o bara min flene sira min no kanga dlan lasi awkadu ya takadi angloka awajakulu doma nuba wole ko constant limited lasi awkadu nyere la minya alo kola ko dibidibi bala de lasi igadu dogo bala lasi awkadu minya nyere la ama be ma shima ama be igadu mambe nolu fana pumedi ngoy nyema lasi ama be o ma kaswa ga munye ko tabolo ani awkadu yire ka wire ka fola marché awkado alate mena chugomi lasi awkado amate menya kono wa minye gele abai ikado awaningo ina lasi awkado minye jamana bara chakela do erede lasi awkado wode be ni nyaga min bela jele nyama amai o minye awkado wati mina nunu wulila minye awkado tarakata aw minye adira munuma ko ni awkado doche flade blade yazi awkado ashini shitekeleje minye awkado million bangi do be billion kemesaba ikado kontara bla o bangi kono minye considering limited ikado aw minye olu bla kono o minye awkado procès verbal fla yazi awkado tribunal de marché britannique mi avocado billiard tan ani shegi lasi avocado aw minye ko tout taxe confondi wo bla usugu fe belajili awo o minye avocado dore be yo bla hors taxi la minte ama ote sara kono ke minte sere shite sara kono lasi a flashi lasi ikado aw miye ni Israel dibidibi be ni ngola miye mamunu be nolu maje na chugo shila oluko ni wulika jo suko bela jeleke uko ku na dabla miye ka fo kadira angloka aw societe ma otere lasi aw kado pote bera chugo mina suko temena chugo mi ikado teme suko blon temena chugo mi se miye atemenu ni nyanja chugo mi lasu ode makke sharia kano wa ikado sharia ma batwala wa uluma jena bi uma jena sini ulu wulika jo minge nu taraku olu blakata awkado DFM ngarola kasoro ikado awaminyo ota a kotigero wa minye awkado DFM faraka mau ikado olu maniso jani ngola de ko temena chugomi ani katlaka olu bla aw masaka ko kri lasu ko olu bla katu fe lasu awkado olu fana o istrawara ningo mi flade lasu awulika job ya no bi ore ko nana mi awkado ni ma ko folo ye mi olu ko ni ajira ka fo olu ma jena chugo shila wa mi awkado olu tiso wa mi akokara dibidibila ninko min flane marché min flane ni adira awkado constant limited ma lasi awkado nyere la lasi ka madi shariaka akera awadidibi mi awkado sur la base des fausses déclarations
tarima va mun ɲami sira kan min ye a kɛra min ye ɲagami sira kan a ma kɛ tiɲɛ kan min ye dibidibi caman yera la min ni maa kofɛlenw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ min ɲini minisiri fɛ n'o ye aw k'a dɔn madame Danbɛlɛ Madina Sisɔkɔ ye mais aw k'a dɔn wulikajɔ ka kɛ walasa nin ko in ka jɛya nin ko a ka jɛya bɛɛ lajɛlen ma min ye a ka kɛ sariya kɔnɔ wa a ka fɛsɛfɛsɛ olu b'o de ɲini ala k'an kunna ja affaire à suivre ndaw Yusu y'a f'i ye n ko Umaru Mariko Dr Umaru Mariko n k'a kana bilara ani Bakari Kamara i k'a dɔn u ka sɔrɔmadonba n'o bɛ maître Mahamadu Ismail Konate kofɔ ale de kɔni ye i k'a dɔn nin laseli in kɛ a fana ye mɔgɔw fo ni ko wale ɲuman dɔ baara kɛcogo ɲuman na ani kiiri tigilamɔgɔw olu ka faamuyali kɛcogo ɲuman Yusu Umaru Mariko a bilara ale ni i k'a dɔn Bakari Kamara n'an bɔra o dossier kɔnɔ an bɛ don i k'a dɔn Segu n'an taara Segu a Yusu n'i ye baara ɲuman kɛ i kan ka fo ni i tanu a ko dala an ka i ka dɔ cɛba dɔ tanu dɛ fasikɛba a kuma bɛɛ n'o bɛ tali kɛ Albert Kalanbiri la a kumana fɛn min ka o tɛ dɔwɛrɛ ye a ko min ye min bɛ tali kɛ groupe de presse radio Sikɔrɔ journal Seku Vient olu kɔni ye i ka dɔn ka fɔ san cɛba n'o bɛ tali kɛ Banjugu Dantɛ la Yusu ni ka a fo ni ka a fana o kɔni ye i ka dɔn jɔnjɔnba di a mɔ ka kɛ n'a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ i ka dɔn Segu ka ɲɛta ani a bɛ baara min na o yiriwalu baaraw kɔni sabatili la Yusu fatirikɛba ye mun fɔ a ko min ye i ka dɔn ka fɔ nin kɛnɛba in sigira dɛ kalo tile 25 Desanburu kalo a kɛra dolanci kɛnɛ min bɛ i k'a dɔn ka fɔ Asori Ibrahim Konaji tɔgɔ la Segu a kɛra o terrain sanfɛ Yusu ɲinan ta kun y'a ta ko 27nan ye min ye maison de la presse ma ɲɛma min bɛ yen n'a tɔgɔ ko Banjugu Dantɛ i k'a dɔn Segu ka don Yusu a ka baara kɛcogo ɲuman ani a bɛ wulikajɔ min kɛ Segu ka yiriwa kama o de kɛra sababu ye bi na ni ka jɔnjɔn di a mɔ dɛ fasikɛba ko jɔnjɔn dile a mɔ a nisɔndiya barika bonyana o kosɛbɛ bari sabula san 2021 Segukaw sera k'u ɲɛ da cɛba kelen min kan k'i ɲɛma da ka baara kɛcogo ɲuman fɛ a ka timinandiya na i k'a dɔn k'a ka faamu ani i k'a dɔn k'a fɔ a ka yiriwa baaraw k'o kɛra i k'a dɔn Banjugu Dantɛ ye dɛ a bɛ baara mun kɛ sanga ani waati nimisi wasa min b'a a kɔrɔ a ti don i k'a dɔn k'a fɔ ko namarenana fiyewu ninnu ye i k'a dɔn k'a fɔ tabiya ye min bɛ a la min kɛra sababu ye ni ka danaya da a kɔni ka Yusu an bɛ don min na i komi bi kabini nin jɔnjɔn dira a mɔ a ko nin jɔnjɔn in kɔni ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ta don fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Mali kura hukumu kɔnɔna na a bɛɛ ka dɔn kunnafonidilaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn u ka baara ani u ka cɛsiri la sanga ani waati Yusu san 2021 kɔnɔna na Banjugu ye baaraba mun kɛ i k'a dɔn Segukaw y'a maana dɛ o y'a jira k'a fɔ min ye sanfɛ kalanso maaw ye Yusu ko wulikajɔ caman kɔni kɛra o wulikajɔ caman min ni k'a dɔn k'a fɔ lɔkɔlidenw caman bɛ yen olu kan ka taa baara dege yɔrɔ caman n'a bɛ wele ko stage o k'a kɔni jɔrɔ olu caman jigi kɔrɔ a ye ka dɔn layidu min da ni k'u bila baarakɛyɔrɔ mun na Yusu k'u ye kunnawolo ni ka dɔn wulikajɔ caman kɛ o baaraw kɛra ni sabababa ye ka fara o bɛɛ lajɛlen kɔni kan maa mun bɛ yen n'olu ye ladalamaw ye ani k'a dɔn musolakaw sanga ani waati fɛn fɛn bɛ gbɔlɛya minɛn kɔnɔ ka dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ fana ta sanga ani waati yiriwa sira kɔni kan a y'o baaraba mun kɛ fo ka taa se kunnafoni di kadara kɔnɔ i ye ko bɛnbali kɛ kunnafoni kadara kɔnɔ a kɛra cogo cogo Banjugu n'i y'a kɔrɔ a bɛ jaabi Yusu n'a bɔra kalama a bɛ wulikajɔ kɛ ka taa a kɛnɛ kan Yusu nin ye kobaw ye koba mun ni Banjugu y'a kɛ sanga ani waati ka dɛmɛ don kunnafonidilaw ye jisanko ta i ka dɔn ɲinan san kɔnɔ formation caman bɛ ka dɔ fara dɔ kan lakɔkɔli n'a bɛ wele ko renforcement de capacité o baara caman kɔni kɛra gɛlɛya caman fana tun bɛ i ka dɔn Segu ligi kɔnɔ ale n'i ka dɔn fédération malienne de football Yusu ni dun ye jateminɛ kɛ Banjugu y'a jeniyɔrɔ fi a ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ninnu ye baaraba ye min mina maaw hakili fɛ kosɛbɛ o de kɛra sababu ye Segukaw y'a lajɛ ka fɔ an ka den min bɛ yen n'a bɛ ka Segu kunna wolo an t'a bila tan koyi an bɛ jɔnjɔn de di a mɔ walasa donna nataw la maa wɛrɛ ka se ka ɲɛbɔ a ka baara kɛcogo ɲuman fɛ o b'a jira k'a fɔ a kɛra kunna wolo ye anw bɛɛ lajɛlen mɔ min ye Banjugu ye trophée kɔni b'a bolo nin waati in na i ka dɔn jɔnjɔn don min y'a sɛbɛkɔrɔ nafa min bɛ kɛ sababu ye ni ka anw bɛɛ lajɛlen fana nafa k'Ala ka kɛ sini kɛnɛ laban ni ye presse bɛɛ lajɛlen ka ko ye ni an bɛɛ lajɛlen ka ko ye a banna min ye an ka ɲɛmaa don an ka ɲɛmaa don dɛ k'a da dɛ voilà ko l'homme de l'année 2021 Segu bɛ donc n'o kɛra kasabi kan ka di masa dɛ an tɛ tila ka taa Banjugu fɛ o don dɛ wari tɛ dusuku la wari n bɛ taa wari t'a la dɛ hali ni wari t'a la an bɛ taa foli kɛ
ne ko kam ni maliki bora Burkina ne na manyoy nu ya fa na ngonga malo bana isa kaba fana kabini ale fana dara ale do fana soro koy ala soro do min dira kaka na juna journaliste tout terrain ni gamara ni warma ale tala gamal ki tigata da Burkina fana ga awards fana be ikado sibiri nata Johnny an fana tate wa Johnny nouveau tage renouveau awards o teke Sheraton na Sheraton te ikado samedi do amita koy abana ambe ndeka make mo fana fu babi na ka ci babi ka fu ku fu ku wale babi atiminangadi babi ana Umaru Besiri be kono che ikado ale koni abora bi bolo korotale bi kabo fabi igole keta kata kabo mimbi kono so lage ayde Umaru nana foli ge kabrin dimashi de abora abo moja na mabo aka harame ambe na yi daso ambe polsu takata kama kata la bo kono so kata la bo jako ya ka deloji mandala fana nyaale fara mun musa wala mandala ge angata la seli do bi bulu mandala che ko mandala se ka marasado hali mandala che ga hali che do ka tebe dakika dak wo moro sanu ko andwano mandala che ka tebe bega cheni ajaga gele za boy baba ambe bala ai che ka tebe bega ko wai kira ce wai yere kira ce ba koro isa de ande sane angata bismillah ni communiquer mi akado Jeneba Kulubali nalebta sambina ni anishegina mi akado nyerela me akoni ana klite nyu afa kosebe ma abora kunu sogoma mi 8h wati sokoroji ma ama parla fino mi avocado akajan doni are foto flani telela afari akamise ma koloma misedo mani ma ya yesa ibijija avocado no Jeneba Kulubali ika woleli ke 76 21 96 70 yalma 76 28 84 16 ambal mamso do atunne do ngana hakleti nywan fe akoni ya jai ka do telecom na ni mami ngoni ni kera ayefen o se kana na kuma sola ya walma kan ga juru ko folen no ko lu bamba reno fo flane musabugo na aye ana lase asomo mo na hakli de nywan fe ni mami ngara sababu ye ka ye ka do bi janye ko sobe walma be mami ga mara kono o se kana na e bunyani karama kono na yusu kakanu ba fo ko wala nyama wati sira yusu lasi avocado